an b'a fɔ jiri dɔ ma ko ponponpogolo a furabulu i b'a ɲini den 16 a den 16 a kelen kelen bɛɛ i bɛna tondigi gariya segin a kan. Tondigi gariya de ye 1 2 1 1 n'i y'o segin a kan siɲɛ 1 1 fo a 16 dafara i bɛ sɔrɔ k'a dada ɲɔgɔn kan i b'a fɔ wari bɛ dada ɲɔgɔn kan cogo min. I bɛ sɔrɔ k'i ka so fan dɔ lajɛ i yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ min man n'i ja dɔrɔn i bɛ tondigi 1 ci dugumakolo kan i ka so karo i bɛ se k'a kɛ ni lakira ye i bɛ se k'a kɛ ni saribɔn ye. O tuma fɔ furabulu den 16 min ye tondigi gariya sigi a 1 1 bɛɛ ka siɲɛ 1 1 i bɛna o sigi tondigi sanfɛ i ye min ci i ka so kɔnɔ duguma. N'i y'a sigi a da i t'a biri dɛ i b'a jɛnɛ to i bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ garisigɛ telima wari a ka d'i ye cogo min. I bɛ sɔrɔ ka fara girimanba dɔ lajɛ i yɛrɛ b'a dɔn fara min ka girin n'i kelen ko i b'a ta i bɛ bɔ a kalama i bɛna o bila furabulu in sanfɛ. An karamɔgɔ i k'i se ka tile 16 kɔnɔ i na garisigɛ sɔrɔ cogoyaw la cogo minnu b'i kamana guwa. Mɛ gabakurun i b'a to furabulu in sanfɛ tile 16 i b'a ye i b'i ka laɲini sɔrɔ. N'i ka laɲini sɔrɔ i bɛ se ka fara in to a kan mɛ ni furabulu in commencera ka ja i bɛ fara in kɔrɔta i b'a sama ka bɔ a kɔrɔ parce que n'a jara dɔrɔn n'i m'a bɔ yen dɔrɔn a b'i garisigɛ siri. Toujours n'i k'i b'a kɛ nin kɛcogo kelen na a t'i yɛlɛma.